Siraba min n'an b'a wele ko rn15 ka bɔ Mopti ka tɛmɛ Bayangara Bankasi fo Koro. I k'a dɔn k'a fɔ kunungo parou ale ni sogobia cɛ marifatigi dɔw ye taamakɛla dɔw kɔni lajɔ k'u wajibiya ka taa n'u ye tu kɔnɔna na. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ nin bolifɛn kɔnɔna na taamakɛlaw ye o tun ye maa 13 ye. Nka hali sisan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ ninnu maa minɛnen ninnu kan hali sisan. Bankasi mara la hali sisan lakanabaliya kɔni ɲɔgɔn ɲɛnen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan baw dɔgɔkun tɛmɛnen na dangarewalew kɔni kɛra ka ɲɛsin dugu caman ma. O ɲɛsiranya kama an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ ka bɔ dugu dɔw la i n'a fɔ Sagaramba walima Sogora. U caman y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sirannen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ka taa u ka forow la baw dangarewale tigilamaw kɔni ye kangari da k'a ɲɛsin u ma. U caman ka fɔ la nin wale ninnu kɔni na kɛ sababu ye ka dangari kɛ k'a ɲɛsin kosɛbɛ samiya baaraw ma. Hali sisan lakanabaliya bunna k'u kan i k'a dɔn k'a fɔ Koro mara la dugu min n'an b'a wele ko Soyima ale ni Tinbiri dangarewale tigilamaw kɔni kɛlen ka nɛgɛjuru siraw kɔni tiɲɛ u donna dugu in kɔnɔna na ka dugumaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne k'a yir'u la k'a fɔ ko u wajibiyalen don ka jaka bɔ wa jaka in kɔni kan ka di olu de ma. O ɲɛsiranya kama dugumaw caman kɔni bɛ ka kɛnɛ bila ne ka boli ka na Koro yanfan na walasa u bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan samiya kɔni b'a 12 fili la maaw kɔni kan ka taa sɛnɛ kɛ walasa dahirimɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Nka lakanabaliya o ɲɛsiranya kama dugu caman kɔni dɛsɛlen don ka taa u ka baaraw kɛ. Tidiani Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.